Senegal jamana kan jekulu keme ale nin tan fila ule u fanga fara ɲɔgɔn kan ka wili ka jow kɔni kɛ walasa Macky Sall ale kanu kana se ka a kanbɔ kalafili nata nɔfɛ. Burkina Faso jamana kan jatigɛ wale taba olu kɔni ye dankari kɛ maa 42 la ni a yirala ka fɔ ko finitigilaka 10 kɔni tun bɛ o la. Seli fitini o hukumu kɔnɔna la misi feereli sɔngɔ duman o daminɛla wa a bɛna kuncɛ avril kalo tile 21. Premier mai ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen baarakɛlaw tɔgɔ la don UNTM jɛkulu ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ko fini tɛna bɔ ɲinan premier mai la ko wa ko défilé tɛna kɛ. An balima an bɛna ni kibaruya ni walanwalaw ye aw ka bi don kibaru kɔnɔna la. Senegal jamana kɔnɔna la jɛkulu kɛmɛ ale ni 12 ninnu ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka u fangaw fara ɲɔgɔn kan Macky Sall ale kana se ka a kanbɔ kalafili nata nɔfɛ. Kibaru min sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ Karido avril kalo tile 16 ni jɛkuluba in ale kɔni sigila ni o kɔni ye mouvement des forces vives du Sénégal kuma lasurunya la F24 ko ni mouvement kɔni sigilen filɛ nin ni ye a ta k'a lajɛ ko parti politique olu kɔni bɛ u yɛrɛ ye a kɔnɔna la fo ka taa se fasoden jɛkulu ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakilina ye kelen de ye ka u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa Macky Sall ale kana se ka a kanabɔ kalafili nata in nɔfɛ. Macky Sall ale kɔni bɛ a ka kalafili ta ko filanan na ni o filanan yɛrɛ kɔni daminɛla san 2019 na ni ye a ta k'a lajɛ Senegalkaw olu kɔni ka sariya sunba kɔni kɔnɔna la maa kelen o kɔni bɛ se ka présidentya kɔni kɛ siɲɛ 2 wa o y'i dan ye ko ga tamasere dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Macky Sall ale kɔni bɛ fɛ ka a kanabɔ siɲɛ 3 kalafili nɔfɛ. O kama fanga sinamatɔnw fo ka fara kulu wɛrɛw kan minnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna a ma k'a fɔ ko Macky Sall kɔni bɛ fɛ ka mun kɛ nin ye ko sariya sɔsɔ don olu kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka sɔrɔ ka kɛ jɛkuluba kelen ni o ye F24 ye ka nin hakilina ye k'a dan sira la. F24 ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna wulikajɔba dɔ kɔni kɛ mai kalo tile 5 ni o kun jɔnjɔn yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Macky Sall o kana se ka kanabɔ kalafili nata nɔfɛ ni o ye février 2024 ta ye ko wa u ka sariya sen dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni o ye article 29 ale ni article 30 u ka code électoral kɔnɔna la ni o article ninnu kɔni bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko maa o maa ni sariya kɔni kɛlen bɛ ka i nɔ minɛ kalo 2 a dɔw la fo ka taa se kalo 3 ma ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ni i kan k'i kanbɔ kalafili nɔfɛ ko i sen ka bɔ o baaraw la ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko fanga sinamatɔn fɔlɔ min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Ousmane Sonko ale ni a nɔfɛmɔgɔw ye ko o sariya sen ko o kɔni bɛ dankari kɛ Ousmane Sonko la sabula ni a ta k'a lajɛ février kalo tɛmɛlen kɔni na ale kɔni nɔ minɛla sariya tigilamɔgɔw fɛ ni u kɔni ye ɲangilibere dɔw kɔni ta ka da a kan ale kɔni nɔ minɛlen don o ko la fo kalo damadɔ ɲɔgɔn na. O de kama walasa Ousmane Sonko ale sen kana se ka bɔ san 2000 ale ni 24 kalafiliw la F24 ale ka wulikajɔ dɔ kɔni yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o ye walasa ni article minnu kɔni filɛ nin olu kɔni kana se ka don ba la Ousmane Sonko ale ka se ka a kanabɔ kalafili nata kɔni nɔfɛ. Burkina Faso jamana kan jatigɛwale tabaw olu kɔni ye maa 42 ka olu kɔni bɔnɛ u ɲina ni a yɛrɛla k'a fɔ ko finitigi 10 kɔni tun bɛ olu la. Kibaru min sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin dɔgɔ furancɛ in kɔni na sibiridon fo ka taa bila karidon na ko jatigɛwale 2 kɔni kɛla Burkina jamana kɔnɔna la ni o jatigɛwale ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la maa 42 olu bɔnɛla u ɲina wa o maa 42 yɛrɛ kɔni na a yɛrɛla k'a fɔ ko finitigilaka 10 tun bɛ a la wa mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jatigɛwale tabaw olu yɛrɛ kɔni ta fanfɛla ye a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 80 ɲɔgɔnna ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛla u ɲina. K'a ladɔnniya k'a fɔ sibiridon Burkina Faso jamana kan dɔ kɔni bɛ yen ni o ye combattant volontaire olu kɔni ka kan ye ko jatigɛwale taba dɔw kɔni ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin ninnu ma. O hukumu kɔnɔna la Burkina Faso finitigilakaw olu kɔni fɛnɛ wulila ne ka taa dɛmɛ dɔw ni mɔgɔ ninnu kɔni ma o sababu la jatigɛwale taba ɲɔgɔnna maa 50 ɲɔgɔnna olu bɔnɛla u ni na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko combattant volontaire ninnu ko olu yɛrɛ kɔni tɛ maa wɛrɛw ye minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔnna ka u ni kɔni di jamana ma k'a fɔ ko u bɛ jamana kɔni dɛmɛ fo ka taa fɔ a bɔra nin waati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la. Jatigɛwale tabaw olu kɔni binnen nin kan in kan maa 32 ɲɔgɔnna olu bɔnɛla u ni na ni kan kɔnɔmɔgɔ ninnu na finitigi minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana dɛmɛ don u ma maa 8 ɲɔgɔnna olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛla u ni na o mɔgɔw la wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 30 ɲɔgɔnna ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna ko wa o jatigɛwale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko karidon sɔgɔma ko bingalikɛ wale wɛrɛ fɛnɛ kɛra Kongosi ka ɲɛsin finitigilaka dɔw ma yen nɔ o senfɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko finitigilaka maa 2 olu bɔnɛla u ni na ko mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jatigɛwale tabaw ye maa 20 ɲɔgɔnna olu bɔnɛna u ni na ko wa o fɛnɛ kɔfɛ u ka moto 30 ɲɔgɔnna tɛgɛ sera ka da u kan ale ni u ka kɛlɛkɛminɛn wɛrɛw fɛnɛ.
kibara wɛrɛ man bolo kada kulo kan o de UNTM ni o ye Union Nationale des Travailleurs du Mali ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko 1er mai la ɲina ko uniforme tɛna bɔ ko wa fɛnɛ ko défilé kɔni tɛna kɛ kibara minnu sera ma olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ UNTM ɲɛma ale kɔni ye sɛbɛn kɔni kɛ k'a kɔni ka tɔnden bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko ɲina 1er mai kɔni na ko u kɔni tɛna o kɔni kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen u b'a kɛ cogoya min na ko sabula an bɛ waati min na i ko sisan ko lakanabaliya o waralen don ko wa ko dugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ko o kama ko 1er mai o uniforme tɛna bɔ ko wa ko défilé mu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ kɔrɔlen ko o fɛnɛ tɛna na kɛ ko ga ko mu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye u ka farikolo ɲɛnajɛ kɔni ni o kɔni bɛ kɛ cakɛdaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɔni fɛnɛ bɛ kɛ ko ga o bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka taa o bila fo mai kalo tile 19 na ko wa ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko Mali fini dilayɔrɔba fila min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ni o ye Comatex ni Batex ye ko nunu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ni o fɛnɛ sababu kama tuguni u kɔni tɛna se ka uniforme bɔ ko ga o bɛɛ n'a ta ko 1er mai kɔni don ko u kɔni bɛna kunnafonidilaw kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa gɛlɛya minnu kɔni bɛ u kan ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya o la kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye seli fitini ale okumu kɔnɔna la misi feere kɔni daminɛla a sɔngɔ duma la ni an ko ma ko vente promotionnelle kibara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ i n'a fɔ kɔrɔlen seli ɲɛkɔrɔlaw la Mali ministriso olu kɔni bɛ fɛɛrɛ kɔni sigi walasa cogoya min na bagan o kɔni sanni bɛ se ka nɔgɔya dugudenw ma ɲinanta ale kɔni denfaya tala ka di ministère du développement rural ni o ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛnɛ Modibo Keita ye k'aw ladɔnna ka fɔ ko ni kɔni ye nin vente promotionnelle ale ta ko 15 ye Mali jamana kɔnɔna la ko a feerew olu daminɛla kabini avril kalo tile 12 wa u bɛna to senna fo avril kalo tile 21 ko wa nin feere sɔngɔ duman ye okumu kɔnɔna la ko misi 3,000 ale ni 200 ko olu kɔni bɛ Mali kɔni sugu kan mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Bamako ye k'aw ladɔnna ka fɔ ko ale kɔni feerew olu kɔni bɛ ka kɛ Lafiyabugu Chabatɛrɛn kan ko misi 1000 ale ni 770 olu kɔni de bɛ Bamako kɔnɔna la mun ye Kaye marabolo ye ko misi 400 ale ni 70 o kɔni bɛ olu ka bolo kan Sikaso misi 200 ale ni 70 Segu misi 200 ani 20 ale ni Moti misi 200 ale ni 60 ko wa nunu u bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kɔni b'a daminɛ sefa wari ye 40 na ka taa bila a 90 na ko nin kɔni dabɔla walasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka sogo sɔrɔ a sɔngɔ duman la seli fitinin na an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani se a ka kulomajɔ la aw kun bɛɛ